Gaw fe no UNTM no o Union nationale des travailleurs du Mali o ku la sege ka yira ka fuku bina bara blake ka kayeni énergie du Mali barakala fla ni surasu tara ulu no fe kata nuye ka ngono kata ubaga o barabla o borama ansongo radio so barakala be barabla la ni watina ka kayeni marfatiku ye sirada u baraka nyon do nye makelen sara ka makelen bana mafla utarani oye bangazka u fe no marfatiku ye dugudo jeni dugu mi nube awole ko wini balma o bismillah ka don kibaru keneka kibara flambe ambolo o de ka kayni UNTM ni o Union nationale des travailleurs du Mali ni o tagada bulwa fara mi be gawo mara konna la olu ko la sedo ka yira ka foko fami barabla ku bina o ke ko sabula fami énergie du Mali barakala fly iba ka foko marfatiku nu o surasu ye olu kuntara kata olu no fe kata ni u ye surasi kan konna la kata u baga ko sabula kurantege bami ni abeka ke ko abeka dadi ke ka surasi kana ko sobe o gumu konna la surasi nu kuntara kata ni énergie barakala mo fla no fe kata ni olu kan ngono kata jate wala taka u segara yino o gumu konna la kara ni songwa bay ko sobe ka nyashi énergie barakala vraiment ni u ka la sila reni o re boraka la sedo ke ka yira ka foko ama be uma sabula glamini abe kuranko la ko ulu note sabula kuranko glundo groupe ko ani tajiko la groupe be no ga fami taji ko o soro le be ka gela uluma o sababu ato fami kuranko abe ka gela soro ka soro ulu re sema kote ga ko wala min kera ko uma jeni ay o kumu ko nala énergie du Mali barakala ni olu be jakulu ba min konnala ni o fana UNTM Union nationale des travailleurs du Mali olu ko alla nyinga ka foku bena barabla ke nga sigi ko fe fami UNTM gaw ani gouverneur ni nyonche u bena kola iba ka foko fami ku ye barabla yin o bora ama sabula surasi mun rek mbeno ko olu kuntara énergie du Mali barakala flan no fe kata nuye kango na kata u baka yindo iba ka foko olu re fana wele la gendarmerie la kata u fere la me u ka wale amini u ye ake o gumu konna la fami énergie du Mali barakala flan no kumeno ni olu kumindara iba ka foko deme ani deme taraka olu segere wala saka sega unu aklira nyona ansongo radio so barakala munu be no ni wati na olu keleno ka baragbulo ni wati na ka barabela jelenjo sabula fami u baraka nyondo ye iba ka foko fami marfatiku olu trata sirada olu nye o sirada senfe iba ka foko marfatiku ni radio barakala mo kele uye o faga ka kele mi no ka o bana mo fla be no marfatiku nun tarani oye o fe fasili se ma ira ka foko ni wala kama iba ka foko fami gawo nyemo bawe uye kuru fami ni akumbla la senga ni o bena septembre kalo kle konontoma ko do bena fara o janya ka kata arabadon novembre kalo kle shegi kata 22h la fo kata 6h du matin ma o bena to sena fo kata se wati mima o kuru fe ngoni koni déclencher koni population ka avis be ka diversifier ala kosobe sabula do ya yira ka foko wala mi do ko akayin kosobe sabula lakana balia abe o kele nga do fina yira ka foko kuru fe mini asigira senga tantuko la ko ni akuntara be ka janya ko abe ka sawbie ka se ka je oluga soro kan kosobe ka akla jinga ka foko o kuru fe kele o fina be sena ni watina tomoktu mara fina konna la alsa ka sengana radio barakala munu ni oliye kasara soro femi marfatiku sababula iba ka foko femi urtelier ni o union des radios et télévision libre du Mali iba ka foko o nyamgo ayira ka foko silence radio mi ni a décrétera gawo mara konna la no o soro la convoi mi ni radio barakala kumbe akonna la ni o attaquera ka mabona ni na foka mado banakata ni mafla fene ko o kara sababu kana ni silence radio mi ni o radio ka barabela jelenjo ko o fene bina to sena ansongo mara konna la fo kata se wati la wati mina baraka nyɔgɔn fila min bɛ ni marifatigiw taara ni olu ye ko fo olu ka bila wati mina ni lase kɛra Isufa Musa Toure ni ale urtel coordinateur min bɛ an sɔngɔkaw fɛ yen nɔ kibaruya laban bɛ an bolo o de ye k'a yira k'a fɔ ko Bangasi mara kɔnɔna la dugu dɔ bɛ yen nɔ n'u bɛ a wele ko Wini ni ale bɛ Sege commune kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min marifatigiw ye olu taara ka taa dantɛmɛ wale ta ka yen yɔrɔ sɛgɛrɛ min ni o kɛra arabadon novembre kalo tile 8 ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ye i b'a ka fɔ ko ni attaque min ni a taara ka nin dugu in sɛgɛrɛ o kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ kelen ɲɔgɔn ye o bana la fasili sɛbɛnbaga ka kɔrɔfɔla seerew y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sow caman fɛnɛ ko olu fɛnɛ jenina ko k'a hakilila jigin k'a jira k'a fɔ ko ni commune kelen na ni o ye Sege commune ye i b'a k'a fɔ ko tarata don novembre kalo tile 7 fɛn min ye dugu dɔ bɛ yen nɔ n'u bɛ a wele ko Dome i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye jatigɛ wale tigilamɔgɔ ye olu kun kelen don ka bin yen dugu fɛnɛ kan fɛn min ye marifaci ye o tora senna nin dugu in na fo ka taa se heure caman ma wa o attaque kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko o fɛnɛ la mɔgɔ kelen o ɲɔgɔnna o bana la fasili sɛbɛnbaga ka kɔrɔfɔla a ye kibaruya min sɔrɔ ka bɔ seerew yɔrɔ la n balima nin bɛ danse kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulumajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma